Ayiwa, an balimaw, aw ni ɲankuma. Kibaruya min b'an bolo ka ladaw tulo kan, o de ye k'a fɔ ye ko lycée Masamagan ale école maître, olu filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi, olu kɛlen don ka baara bila, ka d'a kan ko baarabila ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ, ko ekɔliden dɔw de tun y'u fara ɲɔgɔn kan don dɔ la ni ka réunion dɔ boloda. Ɔ, a yirala k'a fɔ ko mɛtiri ninnu de kumar'u fɛ k'u kana to k'o kɛ k'a sɔrɔ u ma kuma direction fɛ. Ayiwa, o ekɔliden masinama ninnu, olu m'o faamu ka ɲa, olu y'o kɛ de i b'a fɔ ko mɛtiri ninnu bɛna fɛɛrɛ kɛ ni ka olu ɲangi. O ko kɔnɔna na, olu bolila ni ka t'o fɔ u ka AEEM mɔgɔw ye, n'o ye jɛkulu ye, jɛkulu min bɛ ekɔlidenw ka kɛlɛ kɛ. Ɔ, AEEM mɔgɔw fana k'olu m'a ɲɛɲini kɛ, olu ye grève boloda, ko o grève hukumu kɔnɔna na, u ye gabakuru filiw kɛ direction ma ni k'a fɔ mɛtiri dɔw ye ko n'u y'u sɔrɔ, k'u b'u faga. O sira in de hukumu kɔnɔna na sa, ekɔli mɛtiri ninnu fana ye baara bila kabi desanburu kalo tile 5. Ayiwa, fo bi, an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi, u ka fɔ la ko ni ɲɛ ma sɔrɔ ko in na, walasa olu ka bila lakana kɔnɔna na ekɔliso yɛrɛ hukumu kɔnɔ, ko olu tɛ baara daminɛ fiyewu. Ayiwa, an balimaw, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka ladaw tulo kan, o de ye k'a fɔ ko a yirala AC 2000 kɔnɔna na, hôtel kura min bɛ ka jɔ, n'o ye Sheraton ye. Ayiwa, ko o baarakɛlaw, k'olu bɛ degun bɛɛ kɔnɔna na i n'a fɔ bi, ko ka d'a kan k'a fɔ k'u ka patron filɛ nin ye, k'u bɛ ka u ka wariw tigɛ, ko wa ko repos t'u ye tile kelen kɔ, k'u bɛ baara daminɛ kabi 8 heures ko ka jigin 18 heures. Ayiwa, ko wa u bɛ bana, ko hali fura ɲɛnama k'o tɛ sɔrɔla ka d'u ma. Ayiwa, k'u u taara bɔ cakɛda la, n'o ye inspection de travail ye, o bɛ baarako hukumu ɲɛma ni ka kuma fɔ u ye. Ɔ, ko olu y'a yir'u la k'a fɔ ko patron, a yirala ko patron kan k'u sara de 1600, ko ka ko u bɛ ka 1200 de sɔrɔ. An filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi sa, a baarakɛla ninnu masinama ninnu, olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ sa walasa olu ka buruburu minnu bɛ u ka patronw na, u ka se ka o d'u ma, ani minnu banalen, minnu banala baara hukumu kɔnɔna na, patron ninnu ka se ka u bolo don u kɔrɔ ka ɲa ni ka u furakɛ. Ayiwa, an balimaw, ni kibaruya de tun b'an bolo ka ladaw tulo kan. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.